kunnafoni sira ye o kuma Bakari tigɛdonyama kadira b'a ni fiɲɛsiraso minnu ni ɲɔgɔn cɛ Mali kun n'a kun a lajɛ i k'olu sandalama kosɛbɛ Momo kɔrɔfɔ a ɲɛna kojugu an b'a fɔ i fana hali bi i bisimila Momo mun ye radio partenaire ye an bɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ u ka wuli ka jɔ an'u ka cɛsiri la kunnafoni a bɛ se ka sɔrɔ lafiya la cogo min na katikaw fɛ yen radio min bɛ o de radio Mansour 90.00 Modibo Tarawele ale ɲɛmaaba ye foli o bɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ ɲɛnamakɛ Aruna Kulubali kɔ n'an bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Mackenzie foli o bɛ lase an ka cɛkɔrɔba fana ma Kati n'o ye Bakari Dimeka ye ɲɛnamakɛ mun ye Amara Kulubali kɔ ale bɛ fo Jako foli o bɛ lase Amara Kulubali ma arajo Tunkarake n'a ko fɔra a bɛ Murujan a b'o manabɔ Murujakaw b'anw na sɔrɔ Ala ni Tunkarake ale sababuya la Macha Samake foli o bɛ lase a ma arajo belebele fila bɛ Buguni arajo Bawule fo ka fara arajo Layidu kan nin ye arajo belebele fila ye Buguni minnu bɛ kunnafoni ni k'a yɛrɛ kɛ Buguni n'a lamini bɛɛ lajɛlen na Bakari an bɛ dɔɔnin minɛ ko bɛɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ jamukan mun bɛ Buguni mun sɛbɛkɔrɔ lamɛnlen don n'anw ta in bɔra la segin bɛ k'a jatedenw kan o siratigɛ la min y'an kanuma jɔn ye Buguni n'a lamɛnna an bɛ foli d'u bɛɛ ma min ye walasiba ye Buguni bɛɛ b'a dɔn an bɛ foli d'a ma n'an y'ale fo DJ Sultan a fana ka foli bɛ an ɲinamaka kɔ ka taa se copain DJ ma min ye Madame Traoré n ka fɔ Madame Traoré Mamgol an ma ɲinɛ denw ba fana kɔ an b'a ka foli sandalama gɛrɛ in kan an diga Buguni kelen o kɔnɔna la ye anw tɛ se ka don Buguni ka bɔ abada n'an m'an ka professeur Musa Kɔnɛ Siro Waraba honorable cɛbilen na anw ma ale fo foli o bɛ ta ni ka cɛbilen Musa Kɔnɛ honorable ni ka a sɛgɛrɛ n'an ye honorable n'an y'ale fo an bɛ taa mun ye Yanfulila Sama FM ale bɛ yen mun ye Sɔkɔna Daɲɔgɔn ale bɛ fo jamukan min sanfɛ o de ye Danbe Kɛnɛ Bili Sumano ale ye jelikuntigi ye arajo Jitigi FM n'a ko fɔra a bɛ Kɔlɔnjɛba a bɛ yen ko fɔ mun ye Modibo Sogoba SNTT baarakɛla bɛɛ lajɛlen bɛ fo ale kelen tɔgɔ la Sita Sidibe mun ye Kebilakaw ka Sita commerçant international import export foli a bɛ lase mun ye filaden ma Sita Sidibe école so yɛrɛ dala tɛ Kɔlɔnjɛba coy kosɛbɛ n'an bɔra yen an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ Kolokani radio Epifani ale bɛ yen n'a ko fɔra a bɛ Honoré Jara an denkɛni a b'ale n'a ka maaw ko fɔ Magan Fane président yɛrɛ Kotrad Lamini Konade bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Ivoirien ɲɛnamakɛ Burama Kulubali kɔ Sunkalo Jale ale bɛ fo Ablaye Kulubali ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Kolokani radio Gɛɲɛka a bɛ Fana 91.8 Marikaka ka Sakɔ foli o bɛ lase a ma ɲɛnamakɛ Fanakaw ka MC ale kɔ arajo Jalani n'a ko fɔra a bɛ Kaye a b'o ko fɔ Amjata Ladi Dibaka badabada foli o bɛ lase a ma wa FM ale bɛ Tomiya o kɔnɔna la foli o bɛ ta ni ka ɲɛsin Siriman Kulubali ma ale ɲɛmaa ye Dr Ablaye Dambele promoteur o don préfet kurakurani Seydou Tarawele foli o bɛ lase a fɛnɛ ma Musa Ba directeur caisse de retraite don Madame Mungoro Gendarme Kamate Kirisuru Mungoro Samba Jarani bɛɛ ka ma ko Tamour ɲɛnamakɛ Jojo Cienuko ale ye directeur ye Koto FM ale bɛ Sikaso o kɔnɔna la Koto FM baarakɛlaw foli a bɛ lase u ma Mamadou Siribeni bɛɛ ka ma ko Bajo ale ye ɲɛmaa ye Sori I Tarawele directeur de programme o don Tugotokaw b'anw na sɔrɔ ala ni 102.7 radio Bajɛ FM foli a bɛ lase u fɛnɛ ma radio Badenya n'an donna ye ale bɛ Manangɔrɔ kɔnɔna la foli a bɛ lase mun ye Badenya baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ka Manangɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo radio Bɛnkola o bɛ Senukaw b'anw na sɔrɔ ala ni Bɛnkola o sababu foli a bɛ lase u ma n'o bɔra yen an bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ mun ye Kalana radio Sigija 90.5 ale bɛ Kalana o kɔnɔna la foli a bɛ lase u baarakɛlaw ma ninnu ye radio ye an ni radio minnu kɛlen bɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma kunnafoni a bɛ se ka yɛrɛkɛ cogo min na nka an y'o de fɔ lamɛnnikɛla jɛkuluw ɲɛna mun ye subahana mansin n'a bɛ bɔlɔlɔ n'a b'o kofɔ n'i donn'o kɔnɔna la n'i y'a gosi radio Noura FM Bamako i mana kɛ diɲɛ fan o fan i bɛ radio Noura FM sɔrɔ lafiya la n'o ka gɛlɛn ma i bɛ don Zeno kɔnɔ n'o fana ka gɛlɛn ma don Play Store la nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye kelen ye Noura FM a bɛ sɔrɔ lafiya o kɔnɔna la momo an tɛ se ka sigi ta abada fo an ka sɛgɛnbali ɲinɛ balo maliden minnu bɛ jamana kɔ kan n'u taalen don fɛn na foli a bɛ ta ni k'u sɛgɛrɛ olu minnu ka wuli ka jɔ a fanga ka bon kosɛbɛ walasa Noura FM a bɛ se ka kɛ sanbala ye cogo min na an bɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ o siratigɛ kelen kɔnɔna la anw tɛ se ka ɲinɛ abada an ka super patriote kɔ Baba Adama Touré foli o bɛ lase a ma Limena avocat sans bureau dɔgɔkun daminɛ bi ye ne tɛ kɛlɛko kuma la ne yɛrɛ bɛ mun kɛlɛ la ne ka kalan trop Mura yɛrɛ bɛ ne la bi ne ka kalan bi yɛrɛ ne yɛrɛ tɛ kɛlɛ la bi super patriote nka min ye min ye o y'o ye abada kumana ji bɛ boli ka yɛlɛ kulu fɛ yan ji tɛ boli ka yɛlɛ cogo di da a bɛ se ka yɛlɛ yan bi y'a yɛlɛ de e de la ka ji boli to ka yɛlɛ galomajira jiri hali min tɛ kuli o b'o sɛlɛ galomajira ji maa de e y'o boli to ka yɛlɛ kulu fɛ o ti ban yɛrɛ
momo banjugu talani oui ma me ko galo majiraji ya galo majiraji ye folo atiba oui mi ne o fe sange demsen eti yala buguniya obini buguni nga uchawa no ay kam ye buguni nga du ni da fara kuma fo Bajite mu Mamadou Oumar Ba ambe belebele amba fene fu ni wati na Abidjan kan fe no bora samu Amadou Diallo na mbela jelo ko lada fole obela se flake ni mani wakati na anti saka nyine abada ali jigine ale fene be anname abe français ko fe tanti atara to trawole bada fole obela si ama mo ni ando ngando so ngada na kuna foni ko ne akacha ambulo foka foko akacha mu ye kuna foni sebam okumale no so ngada na mu nye agibibie amada agibibi ale munya adebara abebara na lebe kidal ko fo o député korado akumara sumala blalim kera munya agbibiye ayira ka foko anga jamana transition maw ku ye euro 1 million fla ani ma keme ani ma bisheki loro la wala sa sumala sisi bolo bi seka bwa kana to agibibi kumara momono boray anyo de fosa antango ma jolimin dabla numa jamana ntu aka lafiati an fana te faraka bula numa mana ko dabla ante faraka bula de farajume jagwani fi amena boka abana jamana batima munu ferela jamana ka soba munu na aferelen do ali shine amba akuma amba mana bo ne anyame fona ma nyonye wala sebe masama yona bima to anga na boyka ase nyema koro ale kumara koyi ayayira ka fa batima munu ferla jamana en kono a batima bela jeleni ya faranga ngwa ka mati milliard tan kono toka nte kuma jugu ça c'est un gâchis ka filika ta kuma en fait kone cheni dai momono boray he ka jamu insécurité amudo okonala mu attaque do fana kera jafarabe dana do ola na bora sa funu ko ale wulila opération funu Allah ne funu na awula wushulango de gudu atinye munye kalakala ya abachama abo trabashoni ko oda yiri belebele bo boka bi kojugo aka jamu commune de okonala commissaire mumbe kompoli mbe nanga mako tumuta aya funu mun wuli okonala kerangala mu drogu koka aka jako ami domina nafo bi commune de ko nu sonjale no koyi ko munye ko inka bako mayro yere jaja munye madobe ale yere de koni fournisseur bari ali wate ba misiri kono aye ko mugani nda ateturume alaye ngaona tabe a drogu filla bari kuna fonu kumala ka songmada ina ngena menen fura fere badu ale de ya champion enya famu bulu daraka Allah kanya kadam mama doko bala ma doko tekui yego nyumani ate ala gisa de nyo fie shenjama kosobe angata mamumo ni ko ne nyebla kuna fonu yifolo wa sa mai ni yere fanfe no ya soro nyebla kuna fonu mu yubulo iko fene barachi anga soro kan kadika do kuna fonu bakar trawre ninte bashi sabula mingone kunungoye anga wosoblumba mimbe amidurmine ko be mingone siente mo no conseil national de la transition maliki jaw ubetuka la de la sigi mingone buluda kunungo uya sigi do buluda ni sigi ndaka laje anake mingone dunamba belebelewe olu fene sengme sigi ngona mini min boro la soni ndoro ando sandala majema we bagar toro beti no temena ka boye wati labanu na mingone bamanjuwe ubala ka wulika jo mingone buluda mali kuna wulle no da agelo ko ani jafara be angana nyonege jawokela jugu afo jawokela ataka duwa jugu borobo atabore ekmen fo uteni bore o kuma agelo ko ni jafara be o janjo minguaru la to borobo ala nanga wule masiki tabo ani jensli ni re basiki fanga blo no minus mai to borobo o mini min boro la ando sandalama jema we o sobe bakar toro beti o temele ngofe mingone buru ko buru son na me bidrula penwa le pain la miche de pain ali sini do buga fer bioro odeato dona na tawla lara wuli kala ofene na do butuku kono dani da asiko far no dara no tara bioro ko ni zoro mamada ala foki sal ne buru to ame ina duguto dugude asiko fara ko soro ala ka nyaka dama ami mo kama asiko fara jonne ma tobu de usutara ebi dembi kololo kono eni ala na kirache ama asiko fara buru fer bioro ini alache ala ka nyaka dama ya rabbi momo ni nyebla kuna fonu ye amba ini dogono shirifu muso fa no ba amnata kansa ina ba ale ko fo aka feran dabalke angata munun lala ni abide kala kisse nyana ma kolongona bama angata munun ale ka soka soro kuna foni kana abarachi angata lamsa bari fo
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد رفيع درجته ودرك شرقمتي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم كان مسو دمسن ما قربا نتوي غوسو كالليبرتي لالبي كالكسي نيكا راجو واتيبو 94.5 efana kanita bwala eka toala neka toala anga toala parce que fantan kuma daledo fantan ko kuna fon la meilleur dedo de Noura Fm lame parce que ne koni be Noura Fm lame lala ni habidenke lala ni abide lala bi tungarange ani kuna funi awaikado o karamogo ba aleka ni nana jo anjigi koro na mugo ba la obisi ka le wele akan nega juru sira 67 01 16 16 yelma 77 01 16 16 yelma 74 86 25 25 nawe nunu wele lala ni abide awaki bari asoro ko dugaw ko ajabira ame foli tani nga belko jalo kabo flower la afene duna kan kuma soko na la ya foli obetani ka afene segere ni ka fana ko ajalo kojo momo kuna fondi seba ameta membolo karika do kuna fondi seba fola mun ne ba ta so madana o de independent yere mahoro independent munya masri jopo akuma lendo masire kodi ni ya boko baduru ane keme ane bisheki ane kononton bibo kabe bi tarata doya manobe afrikalo kle woro na abo okofo adafara munye masri jopa aya ira ka fo mamu bebi no ye abe bara député koroye abe bara na ale kofora abe kidali abo kofo ote amada age bibi wa sigatala amada age bibi akoni kumara muye kuna fondisira do fe o kuna fondisira fe amada age bibi aya ira ka fo mamu no anwa jamana transition nyema ya labi no be badaw naka makofo aka jako siga fo tala ku ye euro wari million fla uyo ode bo aninga fara ma keme ani ma bishinka wala samuye honorable Sumala Sise ala kayina shimi championa bolo abeseka bo okana to komuna aninga fara munye nanzara ka ma saba mun fana kumbe ba manchu bolo beseka bo olubela de linka na to komuna munye masire jopi ayayira ka fa munye amada agbibiye ale rede maye mamun konina achesiri la kosobe wala samuye honorable Sumala Sise bolo abeseka bo akana to komuna osawge munye transition ma utemana ale ka sira de fe bolo abeseka bo munye honorable akana to komuna inyabo mena de ale rede la ka pripago amada agbibi agbibi nun bete makli ale rede la ka pripago agbibi wo abe fugoto fatri ke ba ko munye agi bibi akoni ya ira ka fo munye wati munam bolo koni ko ablala alema wala sa munye ale koni besegi siendo wala sa Sumala Sise abeseka blatogo munam aya ira ka fo wati la sa ko munye nanzara den saba odo kume munye bamanchu bolo nanzara munanga mako français Sophie français do ankwale mako Sophie Petronet ale kumu bolo kabere octobre kalo o bolen ko fe kibe na ka fo ko anema men tubirata awake mungara Fatma ta wa madoni awo odedo odedo to amsum to kodara Fatmata abana yo koda telemo ya gorogo jugame nala cha atubira Allah bla lengo kana bla ko fe akoko ni dina be jien re kono ko slamiado ko slamiado do rashite note aniga munya amada agi bibi akoni ya ira ka kuna fonuna ka ira ka foko wati sirasa ko mali don kanga do dakelen fe anga bod dakelen fe masiri jopa akoni député korai munya agi bibi est-ce pem tonde ne te agi bibi bon way ni ma fli RPM tonde ni do peu importe way aniga agi bibi munya abe bara o député koro koni odo munya ayayira ka fo Sumala Sise fo ka ta fara munya nanzara saba muni bolo boro akana ku me ba manchi jakulu munu bolo nango mamun mako jesim ako wati temonu na olu ya laini ko wala sa munya tege abe saka bon ni manunu kana to muna fo ka ta fara munya honorable Sumala Sise ka aka jako fo olu ka ma keme saba onwana de be mako kasola bolo abe saka bo okana to muna munya agi bibi ayayira ka fo yo deluke kam makarluke
ko o de nana kɛ maa 100 ani maa 80 bolo kɔni taara ka bɔ olu bɛɛ lajɛlen kan na olu bɛɛ lajɛlen jesimi o maa ye mun ye agi bibi ye a y'a yira k'a fɔ o maa 100 ani maa 80 na k'i bɛ n'a ye k'a fɔ maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'u tɛ sira ko ɲɛ wagati bɛɛ lajɛlen attentat jugu kɛ ko mun kɛra 2015 o maa belebele dɔ b'a la n'an k'a ma ko Fawaz Ould Ahmed alias Ibrahima Disse o b'a fɔ ale ma ko Ibrahima Disse wa ale ye maa ye mun ye Tarkinki maire o den o y'ale ye o bɔlen kɔfɛ mun ye Mimi Ould Baba Ould Shake a ka jan mun ye bingali minnu kɛra Wagadugukaw fɛ yen Burukina fo ka taa fara mun ye Côte d'Ivoire kaw fɛ yen yɔrɔ min bɛ ko Grand Bassam a ka jan cɛ wɛrɛ Grand Bassam ni sera yen wajiba de bɛ ani cɛncɛn fugaba o ka di dɛ yen ka di dɛ Grand Bassam a ka jan mun ye kɛwale jugu mun na a kɛra waati tɛmɛnnu na nin cɛ kofɔlen ko ale fɛnɛ de ye o bɛɛ lajɛlen ni ko o labɛn wa bolo fɛnɛ ko a bɔra o kan na mun ye Agi Bibi ye a y'a yira k'a fɔ ko siga foyi t'a la mun ye an ka autorité maaw maa minnu bɛ an ka transition ɲɛmaaya la bi euro wari 200 ko euro wari 2 millions d'euros euro wari 2 millions d'euros u y'o kɔni k'o bɔ wa n'i y'o converti CFA la a bɛ nin yɛrɛ sɔrɔ fo miliyari 1 ani miliyɔn 313 la en termes d'équivalence a bɛ bɛn o de ma 1 milliard 313 millions. Ok, c'est cautionné. 2 millions d'euros. N y'a faamu. Ɲɛ b'a la ba taara musaka ma bɔ Sumayila bila ko in na ko bon o tɛ n tɔɔrɔ o nafolomugu ko in ma n tɔɔrɔ o u ye banbanci jugu mun labila dɛ n'u bɛ tila ka taa récidiver ça fait u ye tiɲɛni min kɛ u bɛ tila ka taa a ɲɔgɔnna sigiyɔrɔma caman bolo o de ka gɛlɛn ko in na n'a bɛɛ ye a banna an diga Fatirike b'a ko mun ye Masire Diop ye mumu a y'a yira k'a fɔ nin cɛ mun ye Amada Agi Bibi ye Amada Agi Bibi ko a yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko yanni ko in ka bila ale kɔni ka bolo kan ko in kun bɛ maa wɔɔrɔ de ka bolo kan nka mun ye Tamamɛnɛ Sisi Banbɔ ko an k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye Elhaji Ibrahima Boubacar Keita ale kɔni ye wulikajɔ caman de kɛ walasa mun ɲɛ bolo a bɛ se ka bɔ Sumala kan na cogo min na o bɔlen kɔfɛ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ko a fana ye wulikajɔ caman de kɛ walasa bolo a bɛ se ka bɔ mun ye honorable Sumala Sise kan na cogo min na Amada Agi Bibi a y'a yira k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ mun ye kibaruyaw kɔni wariko kelen fɔlen tɛ kini ko in na dɔw bɛ ka u bɛɛ lajɛlen bɛ k'i sagona da o kɔni k'o fɔ nka fɛn mun kɔni jɛlen don ale yɛrɛ Agi Bibi ale kɔni bɛ mun kalama o de ye k'a fɔ an ka jamana transition maaw u ye euro wari 2 millions u y'o de bɔ walasa mun ye honorable Sumala Sise ka fara mun ye tubabu maa 3 kan bolo a bɛ se ka bɔ olu kan na cogo min na Agi Bibi n'i dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye faransikan mun kun bɛ mun ye bamanci ninnu bolo bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama faransi kɔni t'a kɛ wari ka wari kɔni bɔ directement k'a fɔ ko mun ye bamanci u bɛ se k'u bolo b'u ka maaw kan na cogo min na o jamana tɛ faransi ye faransi kɔni bɔra o kɔnɔna la koyi nka faransi ye maa de ye n'a ma ɲɛ ko wari kɔni bɔra k'a ka jamana kɔnɔden ni k'o bila o wari a bɛ fɛɛrɛ de kɛ a bɛ se ka segin a bɔra maa mun tɛgɛ kɔnɔ o sabu kɛ wari minnu na a bɛ sara wari ninnu caman de bɛ bɔ mun ye an ka sous-région o kɔnɔna ninnu na mun ye hali ba Maliba yɛrɛ kɔni b'o la koyi nka faransi a t'a yira k'a fɔ abada ko ale y'a bɔ gan u bɛna sira mun fɛ u bɛ se ka nafolo in segin ma cogo min na mun ye i ka budget a ka jɔ u bɛ se ka nafolo in ka a fara o kan ka d'i ma o mana bɔ yen u bɛ dɛmɛ minnu ta k'i sɛgɛrɛ san kɔnɔna la u bɛ se ka nafolo in fana fara o kan n'o bɔra yen a bɛ se ka kɛ ala u ka juru dɔ fana b'i la a bɛ kɛ sababu ye u b'o fana wari in sama ka bɔ o juru la ko faransi ka baara de nin nka mun ye italikaw fɛ yen olu kɔni t'a dugu koyi olu bɛ nafolo ni k'a bɔ tayi walasa bolo a bɛ se ka b'u ka maaw kan na cogo min na Agi Bibi a kɔni ne y'a sɔrɔ mun ye Abebara o député kɔrɔ o tɛ wa Agi Bibi a kɔni an bɛ don min na n'a fɔ bi a bɛ n'a fɔ a yɛrɛ cɛ nimisalen koyi o sabu kɛ Agi Bibi a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ ko k'a kɛ joona sa ko jamana in ko a sɛgɛnna jamana in ko a tɔɔrɔla Mali sɛgɛnna Mali ɲanina a ko maliden fan caman de bɛ bi olu bɛɛ lajɛlen ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye anw ni bamanci ninnu an ka sigi an ka kuma ko mun ye den ni minnu o kɛra anw fɛ yan décembre kalo 2019 o kɔnɔna la ko o ko y'o sɛbɛntiya o bɔlen kɔfɛ conférence data internationale mun kɛra anw fɛ yan mars ni avril kɔnɔna la n'o kɛra 2017 k'o fana ye n'a ko o tɔ la Agi Bibi a ko wulikajɔ o de ka kɛ joona mun ye anw ni bamanci an bɛ se ka sigi ka kuma cogo min na kɛlɛ a bɛ se ka ban jamana in kɔnɔ a cogo min na parce que b'a ko nka nin kɛwale minnu filɛ nin ye ko an ka da la k'a fɔ ko mun ye bamanci kɛlɛ a ka ja ko an n'a kɛlɛli ka jan koyi o sabu kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na bamanciw bɛ maaw de minɛ bamanciw bɛ maaw minɛ walasa bolo bɛ se ka bɔ o maaw kan na cogo min na nafolo kasabi caman de fana bɛ sara bolo bɛ se ka bɔ o kan na cogo min na min ye Fatirike b'a ye Masire Diop a y'a yira k'a fɔ ko bamanciw degelen nin kɛwale ninnu na e ko u bɛ sɔn ka danni sisan ni ko t'a de o jumɛn de ye maa minɛ ka wari sara k'a bila rançon kɛ awɔ olu dogolow la u b'a dabila ni balo kɔni bɛ maa fa la ni faali ma kɛ balo tɛ yen dɛ
nga itimala Momo fatiri kondo sogomada na anya sama ka bo indépendant o kona la munye masir jopa ale ka fatiri do ibonya abala bagar tolo bete ame do de ke ali be Allah ka jamana nyuma basi ami bakare ni entiga do seben gonna la mi boni seben abe fo mi yere mako nouvelle horizon ngedan kura nouvelle horizon ko di mama nin touré koroboro ke ni nyaka sebendi akadi bakare angana nyon nege ati dabla jen nege tinako multiplication des attaques terroristes contre les forces armées Agueloc, perte de casque bleu et une quarantaine de terroristes. Tué dont Abdallah Ag Al-Baka, bras droit Diad Agali, Jafarabi. 3 femmes tuées et plus d'une dizaine de terroristes neutralisés. Et vraiment, Fazishamba ako angana nyo nege, eba fodjien dongo do mingone jadi manu nuni. Bakar taror bete ubala ka wole ka udala ka unlase mali kuna kun. Kuba fede ka fali ere de kene ubuluda. Ode ato ni uka bingani nunu ntaka laje. Uba dala ka unabo chugomina. Eba re abu ngani alati de. Wa kewalo debisina amidunum nego mali kuna kun. Amidunum nego be janto yere la ode korko kan. Sabula jien dongo do marade ka do anga jamana kona la no faso mali bae. Bamanji manu nunu tituka bamaji walo buluda yorome. Fazishamba ako odela. Ni juma don demele ntaka alaje. Angana nyo nege mingona anga wul masiki tabawi anga dugu min be jamana yere chamanje lege la abi fo yoro mira mako Jafara be so ma nege kanya duru wati 5h du matin anga na nyo nege ba kartoro beti mingonya anga famawe u daga yoro la bamanchi manu nun tara wulika jo belebele de ta kanya shuma jamfa sraka disamba ako ni wulika jo indaka laje on woni nga wul masiki tabami ngoni tura ni ngene nga anga na nyo nege ma saba nyo na bonyongo ma min fene sebe ko jogina mata ani wolonvla amidunu ko be mamu ami watimne ko sisa o koni mi labitani sola jango kenya yere kundakala jamsi ka buluda o kanjuko mi amina ya rabbi fasi samba ako ni o ko indaka laje me ngoni anga famawe en riposte comme sigina e o fane sigile ma toti de sabula u ye labon fane ani galabu do nyona me ngara sowe e mi ngoni bamanchi manu nunye mata nyona bunyongo e yolu bo barala e ko infama fasi samba ako ni wuliga jo mi ngoni flani o ba jira de ka fogo mingo ni anga findigila kawe anga na nyo nigede bereke o de te fagoye sabula ubu sebela bobu sebede dana e kuma infama fazishamba ako o temele nkofe ni ataka laje bamanchi manu nu yala Johnny John dodi mingo ne santri anga na nyo nige ni bamanchi kuluko ni mbe e o de choroba nokole ni nga mawi Amadou Kufa aleka maudidu awo be chamanje amfa ina ubede o lebe ka yere ka kana fusika so amfa ina ubugumbe akungo kolon fantana bantan bele jirenklingen nakono fazishamba ako o temele ngofe ame bale mingo na minye aglo kumarai o te koronvela yere wa e utara ni bamanji awale kelen bulu dai aye ngoni angana nyo nege o majawla de o ti jawla sabula min yanga wulmasigi tabawe olu be sorasu ministre mau olu fane be o janjo inde manugo fazishamba ako ne ko inda ka laje ka ba damne la janjo ngoni bi fori kumami ma do kumala ka ma muganyo na ko boyongo fo ko de fatura bamanchi manu nunchela kanga na nyone gede ni a be faranyonga anake ma bina ni nyona boyongo bamanchi maula ma munye jento wala mun dajira koni unyana anga wol masigi tabaw o yu sekonu damajira beke o temele ngofe min ye jensele ni fanga blumba min bi anga jona kuna labe fo mi rema ko minusma anga na nyo nege de ba kartoro bete o yu fasa devli min ngara soye min ngone bamanchi mawi eleni anyu chamande da jolila mun ngoni minena ami wati mine kusisa o fane dagushi o kabondoni fazishamba bagar taror bete ako neni wulika jo indaka laje e ko wulika jo be min jara Mohamed Asale Anadife ministre yere nyama koro katemeni ngama Anadifu yende fode ako ni mingo ni flani ye tiere la ni sebeni meken ngoina aka sebe en lettre d'or e ko invamo
La riposte vigoureuse dont ont fait preuve des casques bleus basés à Aguelok suite à l'attaque de ce matin 2 avril mérite d'être inscrite en lettre d'or dans l'histoire des opérations des Nations Unies. Kusabla ne ni wuliga jo intaka laje telia ere kuno min woni minusma mowe awul masigi tabaw uye balamini sra min woni buluda min ngere sobe ni jadi maw ko ni jensene dale dugula anogo ni befe ela dongo ko imbora kulengala amidune ko be bejo mbe sebere dangana kuma amidune ko be min woni chorba nogole nga mowe iya da agalika maw angana nyoni ge uye janjo min woni buluda ni janjo kele ngoni majawla ni woni sebe anye mi insalo ka bo gabeso mina nouvelle horizon ngedankura mama ninture ale ka sebenendo o kabi bolila mama Touré foli obetani ka asegere mo sanga ni wati bela jele an ma fa mu ye jamana kono do nyina an ga fara nyonka wa mali den bela jele fena ngani ya jele ndukuyi wa bela jele me fe mu ye an wala kana baye ko udeme ke bada munun be na onya soro mu ye jafra be atakila ataki mun akira jafra be ma mun ye ataki ka ake asiga fo itala mu ye dugu kono do yere ndukuyi j'ai pas compris dugu kono diu ma dobu la olu te ban dugu yere kono abada o fora a video yamba o fole do me kla ka video yi aramu chendo me kla ka video yi yere clodo nan ngmena wa kelenga susulike mu ye armée wulle no fe ka ta dula ku gen o dona dugu de kono yende u shela dugu de nga e ma ye mogo bi ga kuma fo akuma chale no 600 ka fo ko way ko dugu de no bi ga fo ko way ko armée tara bi ko mu ye dugu de nga galodo e ma voilà galode dado ko armée tara ko mu ye ko 6 exécution sommaire wa yaye e tien mo yo quoi aka galon tike doro ko danga wala masita la auti se ka collaborer na ka surasu yi ma nyoye la kana wera ba jumen de bawla min naka findigi la kaw tekele an wala kana fo ibaye ka fo be bi jan ko na la ibe ta soro ka fo ko munye adugula don yere de be ko abe an yuru ka mawi abe walideun de et puis pour des fins mercantiles abana nafa yere ta la yin tu t'imagines ndeke ba ko non malide ma tale me ka ta awere la kana obete olu blabla mgoro yi follow malide ani bi malide il y a une forte nuance ore kama ne mana maliden chama mangame ka fa ko malide ko malika yelema on yele ka yelema folo mai ma nyoy on yele ka yelema malin tsaka yelema de fo be ki jugo koloni ka bladi an flane mi nani nin konnan juga bara mun flambolo ni alni ala yere ninja u chama e ka mi bon na blewa abada biengala ina sendale biengala ko obinya atiye andiga ngata momo ne ayiwa an ka surasi minnu kɔni binna an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲini u la ala ka yafa k'u ma wa maa minnu fana bɛ n'olu bɛ labitaa ni nin waati na an bɛ dugawu kɛ ala k'u ɲuman k'u segin ka na so inshallah momo fatiri an bɛ taa n'a ye nouvelle horizon n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni ale ye mun ye Demba Konte kɛ a kumara ɲɛdankura ko di a ko mun ye jamana ka sobaw ye n'o bɛ bâtiment public n'a b'o ko fɔ a ka ja ko mun ye a bɛɛ lajɛlen kɔni dajira k'a bɛɛ lajɛlen kɔni feere maa minnu bɛ yen n'u tɛ sira ala ɲɛ san feerekɛla tɛ sira ala ɲɛ sannikɛla kɔni o kuma ta a la ko nafolo in kasabi bɛɛ lajɛlen ko n'i y'a fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ t'i jɔ fo miliyari 19 bâtiment minnu feerela a bɛɛ lajɛlen nafolo faralen ɲɔgɔn kan tigi tɛ fali su la suruku fana saramandi ala ɲɛ Allahu akibar ala na kira Fatirike b'a ko mun ye Demba Konte a y'a yira k'a fɔ ko siga foyi t'a la a dɔnnen don an ka jamana in kɔnɔna la k'a fɔ ko mun ye yurugu kɛrɛnkɛrɛnla mun ye dugukolo ko k'o ɲɔ ɲɛlen don fo k'a fɔ ko o ɲɛ ɲɔlen don wa mun ye kasabi fasiri de bɛ sɔrɔ a la koyi kasabi min na a sɔrɔ ka di ko o de fana bɛ sɔrɔ a la Fatirike b'a ko a kɛra sababu ye mun ye maa minnu bɛ joliminabaw afɛrikɛlabaw maa minnu tɛ sira ala ɲɛ u tɛ miiri u tɛ tasi ko jamana ka cakɛyɔrɔ minnu bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔma da wa ka bɛɛ lajɛlen feere ka bɛɛ lajɛlen feere dasu la maa ninnu k'u y'a baara ni ka a boloda Fatirike ba a y'a yira k'a fɔ maa minnu ne bɛ yen n'ale tun ye ACI n'a a kɔfɔra o tɛ mun ye agence de gestion immobilière o t'ale wa siga foyi t'a la ACI maa min tun bɛ a ɲɛmaaya la ale fana ye jaabili kɛ n'a ma ɲɛ ko kuma in kɔni cayara ale dun de bɛ ACI kun ɲɛmaaya la a fana ye jaabili kɛ wajibi a y'a yira k'a fɔ ko jamana cakɛyɔrɔ fɛn fɛn filɛ nin ta jamana bâtiment public fɛn fɛn filɛ nin ta fɛn bɛ ka fɔ ko a feerela fɛn bɛ yen a kuma fɛn bɛ ko a feerela k'a bɛɛ lajɛlen feere daminɛna 2013 de ka n'a bila bi la 2013 n ko o ye jamanakuntigi kɔrɔ in ka fanga yɛrɛ daminɛ san de depuis u nana mun k'a kan nin depuis u nana u y'a mugan daminɛ u nabali u y'u duru a la kɔrɔ wa u y'a mugan daminɛ yeri u y'a mugan daminɛ depuis mana i bɛ kan n'a ka maaw tɛ wa olu do kɛ u
u y'a mugan daminɛ k'a bolo investir kɛra don min na u y'a mugan daminɛ kana nin fɔ dɛ kaba sigidon n'a y'i kali jamana kɔnɔdenw ye u y'a mugan kali kɔfɛ dɔrɔn u y'u duru a kɔrɔ yere Kaba ko ko fɛn jumɛn yɛrɛ nana ne nin yɔrɔ feere ko kɔlɔlɔ ye nin waati laban ninnu na k'i bɛna ye k'a fɔ maa mun bɛ yen n'ale ye ministre de l'artisanat et du tourisme madame Kadiatou Konare ale kɔni wulila mun ye CNT maaw fɛ o kɛra alamisa don n'a bɛnna marisi kalo tile 11 ma ministre maa jumɛn de tun kɛlen bɛ ka a wele o de tun ye mun ye Magima Gabriel Konate anw yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ale mun bɛ CNT o kɔnɔ la nsɔnnen don cɛkɔrɔba ye dɛ cɛkɔrɔba in nsɔnnen don kojugu a banna i b'a dɔn ne tɛ sɔn bɛɛ ye ayi awɔ an ka cɛkɔrɔba mun ye Magima Gabriel Konate ale de kɔni ye wele bila mun ye ministre ma wele bilalen ministre ma a y'a yira ministre la a ka ja mun ye yɔrɔ mun bɛ n'an ka ma ko INA Institut National des Arts a ko o feereliko kuma ko a ko bɛ cogo di ministre a ma nin ko bila dagiridala koyi a ye sinna ka tiɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ni ka a fɔ a y'a yira k'a fɔ ko mun ye kuma mun na a bɔra Magima Gabriel Konate a fɛ sisan a ko siga foyi t'a la ko a feerela ko INA ko a dira maa dɔw ma c'est avéré quoi ah oui ayi o ko kɔni banna c'est tout c'est fini c'est la pure réalité nin feerela de n'o dunu kun ma wuli a kana na mɔntɔn ka da dɛ nin feerela de a feerela a banna ça a été vendu au vu et au su de tout le monde min ye ministre yɛrɛ ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ n'o ye ministre Kadiatou Konare n'ale ko fɔra a tɛ Alpha Umaru Konare denmuso a t'o kɔfɔ wa madame Cɛbilen o tɛ wa a ka ja a kɔni y'a yira k'a fɔ ni politique ninnu fɛɛrɛ de kan ka kɛ ninnu bɛ se ka dabila cogo bɛɛ lajɛlen na jamana ka cakɛyɔrɔbaw bâtiment public aw b'o bɛɛ lajɛlen ni k'o feere fɛɛrɛ de kan ka kɛ joona mun ye a nin ko a bɛ se ka dabila Fasirike b'a ko kɔni ko a ɲagamina maa caman kɔni ye bolodengɔni k'o si maa ma maa mun na ale fɛ Mamadu Ceni Konate ale de agent de gestion immobilière o ɲɛmaa kɔrɔ k'o ye ale ye min n'i y'a ye dɔrɔn a sunama laman don awɔ i b'a dɔn m'a dɔn kosɛbɛ bɔsi jɛni b'a la n'ale don sa m'a dɔn n bɛ cɛkɔrɔba in dɔn kosɛbɛ a banna n bɛ cɛkɔrɔba in dɔn kosɛbɛ Andiga cɛkɔrɔba n'a ma ɲɛ ko a ka denbaya olu kɔni bɛ ka ɲininkali busamisɛnnin k'o gan cɛkɔrɔba la k'a yira k'a fɔ ko nin yɔrɔ feere ko kuma mun filɛ nin e yɛrɛ dun de kɔni tun bɛ an bɛ ACI 2000 ACI la a ɲɛmaaya tun bɛ e de bolo a i tɛ bɔ sa i ka kuma n'a ma kuma an bɛ na bɔ a kan dɛ Fasirike b'a ko o de kɔnɔna la sa alamisa tɛmɛnen an ka cakɛyɔrɔ arajo dɔ kɔni bɛ yen o ye cɛkɔrɔba Mamadu Ceni Konate ni ka wele kɔni ka a bila ma wele bilalen a ma a ka jamu ye Mamadu Ceni Konate a y'a yira k'a fɔ ko jamana yɔrɔ mun bɛ yen n'an k'a ma ko bâtiment public ko o 22 ko o bɛɛ lajɛlen kɔni feere daminɛna kabini 2013 jamana ka forobaso ninnu u y'u k'a bɛɛ feere sira kan kabini 2013 san 2013 nin ye kuma faamu ne ye wa mun ye Mamadu Ceni Konate a ka ja Momo a ko nin yɔrɔ ninnu feerela maa o maa bɛɛ lajɛlen kɔni i ta ci ni ka a jɔ kura ye ale yɛrɛ bɛ se k'a fɔ yɔrɔ fila dɔrɔn de bɛ an bɛ don min n'a fɔ bi yɔrɔ minnu o ma ci fɔlɔ u y'a remodeler de k'a bɛɛ ci k'a bɛɛ k'a ɲɛdan falen o de ye ɲɛdan falen k'a bɛɛ ci k'a bɛɛ ɲɛdan kura d'a ma n ye kuma in faamu Andiga mun ye Mamadu Ceni Konate Mamadu Ceni Konate a y'a yira k'a fɔ ko ni y'a jateminɛ k'a fɔ ko nin bâtiment feereba ninnu ko a daminɛna waati jumɛn yɛrɛ la sa a ko mun ye Elhaji Ibrahima Boubacar Keita ale ka gouvernement fɔlɔfɔlɔ n'o kɛra 2014 o kɔnɔna la a k'i bɛna ye k'a fɔ ko maa mun tun bɛ yen n'ale ministre de l'urbanisme et de la politique de la ville de l'époque Musa Mara m'a fɔ dɛ a filɛ a guana dɛ an kɔni bɛ mun fɔ jamana ɲɛmaa ala la gira ɲɔgɔn Muru Jatɛ ne ko repère ye jɔn ye Mali la fana an bɛ se k'an da jɔn ko de ala mun ye Fasirike ba a y'a yira k'a fɔ ko a kɔni yira k'a fɔ o waati mun ye Musa Mara ye ale de fɔlɔ ye contrat fɔlɔfɔlɔ mun labɛn a labɛnna ale de bolo jamana yɔrɔ o k'u ka feere Musa Mara kelen a filɛ nin o a lamɛn Nyama. Le premier gouvernement d'Ibrahim Boubacar Keita en 2014 à travers le ministre de l'urbanisme et de la politique de la ville de l'époque, Moussa Mara établit les premiers contrats de vente des bâtiments publics de l'État. Sɛbɛn fura fɛn fɛn labɔnna nin feereli ko la an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ Fatirisiɛnba y'a lakali cogo min nanzarakan cɛɲi na maa min bolonɔ tun b'a bɛɛ la Musa Mara de don
abana nyama ngata Allah ay kuma te na Fatrike bako ko mu Mamadou Cheni Konate afana ya ira ka foko awati ko siga fo ta la mu nya asayi akme mamu bolo o de Khalifa Sissoko ye ko wako ale de kunya asayi nyama bai wako ni fenfe kera mu Khalifa Sissoko e ko asenta abela jelen o lawa Khalifa ko ni Fatrike bako ko mu Khalifa Sissoko ye ko ni anga jamana nyamaw 2013 ku ufarla nyanga kan yoro nunu fere dogo ni dibi o konnala asura mu nya Mamadou Cheni Konate asayi mu ye o nyama koro aya ira ka fo oluna le wati muna uye sega sega lunu ko oboloda una na ka fo ko ni yoro ko fo le nunu a contrat o shite contrat jelenye kashi a kashi te contrat jeli a seben fura fen be famu yere ka bakoy shite min sogolo la dia saraka famu yere ka bakoy mu me ma kamana ga ma ti sega bli kuna ni yoro nunu a ku ya bela jelen fere ni ya sigi keme sirla yoro na kan keme soro o ya fere abekomi mais ça ne les appartient pas a fere moi. Ça, c'est des bâtiments qui constituent, comment dirais-je, le patriarche. Ah oui. We are befri. We are befri. C'est des patrimoines. Ko yoro nunu ibe na e ka fo ko yoro nunu kunga na folo mun ko osoro ni ya si nu kunga drasi kema soro ibe na e ka fo ko nunu ya daji drasi muga. Quelle prétention de taille. Awo. Allah. Mamadou Cheni Konate aya ira ka fo munye nouvelle origine o konala ako niye réseau jugu bade koy réseau mu mafieux le flani ka baraka bela belanima ni ka jamana chagaro ba belani ka abela jeleni ka afire tam munye Mamadou Cheni Konate aya ira ka fo fe amun fene be no otise ka famia to ka shila wa be bato mi amun fene fere mawmade jamana ka chagaro bo munu fere mawma jamana de be kila ka to o chagaro kelen ta location. Non, c'est même révoltant. Avec ma dimindi. Ate ma dimia. Eh, Koudjoukou. C'est révoltant. C'est même inconcevable. Ate kouma RF. Angana nyon nege. Esimlay. Nego e klarawa. Fatrike bako. Munye bidemba konti. Mumu ayayira kafo. Munye Cheni Konate akumara koi. Cheni Konate. Akoni ayira kafo ulika jo ore kake jona. Ni yora infirela maomade ma. Abela jelen toko kube. Abela jele. Abe toko bi. Ou toi bi keke. Eh bien, ou sera ma. Ngamu mbolo bala bimatu siru mai. Bismillah ni ni affaire duma ngui ni mlata sa igana nanga dua kundamne che alu yanga snogo fereo o fere la chinois mamena nyolombola ngote de kande mo fo yang snogo fere Allah ka yaga dama nunu ngani ali wakati mana nante mana ninga wanga yele fere tisaka yele yele kala jeke o ita o tenetai yega snogo fere bu desanga yele fere ma nyoi Fatrike bako akoni nafoni ninga akunche akomu ye verificateur journalier akawuli ki chesiri jona mamunu mbe nu tesira alanye olumuni ni fere ani alanye sira mbali mumbe munu yasa commerçant kono daga banunu olumuni yasa verificateur kwa akawuli kan ko saka jona dossier du mamade ni akoni dossier ngadi kojugu na kala flinge korla la nu ni lamaga manon akalamaga alamaga wakati yere ni ni ya lamaga wakati ti eglogi bakura university kura usambe ko eklaflis royale momo je to abi kundangola ukalamaga atinga de fatri do kon so wala na anya samaka ba munyo nouvelle horizon kon la demba konte ale kalim galatigi ibunya abala bagar to no bete sigi ka fo au début damun ko fo abena nay ouverture hier de la session ordinaire d'avril de l'année 2021 le CND bénéficie du soutien des parlements de la sous-région et aura à examiner 14 dossiers dont une proposition de loi ekmemfama minye MSC mi kalmngala tabaye asona atwa ka to sutarla ako ni kununda ka laje o fane ku e domba doy sabla anga jere so min be abe fo yoro mere mako centre international de conférence de Bamako adam son toi no CICB o keraswe min woni conseil national de transition CNT mawde kodo CNT yala munde do sabla kulu min sigime anga wasade nola o norobla kulu inde ko fokan kodo parce samba ako ne kulu inda ka laje o kanin jere anga nyone o ye jere chamambuluda nga min woni be benkunu ndai ma o kun kerengerle do adalu ake
ka daluya kɛ mun ye min ko ni dunandenw ye lɛni u caman nana dɛ ni ye dunanden ninnu ta ka lajɛ dunanden gansanw tɛ sabula nin bɛɛ kelen-kelenna ye ɲɛmaaw de ye wasako yɛrɛ bidaku yɛrɛ kan u tɔgɔla jamanaw kɔnɔna la fasisanba a ko min ko ni Alassane Bala Sangade Alassane Bala Sangade Burkina Faso o wasaden gulu min bɛ Assemblée nationale min bɛ Burkina o ɲɛmaaba de ko don a ko ne ale ka wulikajɔ in da ka lajɛ a bɛ komi ale n'an bɛ iji de la politiko yɛrɛ bidaku kan anw ka jamana kɔnɔna la o tɛmɛlen kɔfɛ a ko nin baarabololalen min filɛ nin ye nin don wa n'a sɔrɔ ni kɔmasegin wɛrɛw bɛɛ donna nataw la u k'ale wele sanga n'a ka waati la a hakilina ye min ye a n'o fara u ka dɔndaw kan min bɛ kɛ sababu ye anw da mɛ gɛlɛya dangan min na elɛni an bɛ bɔ a kɔnɔ cogo min e kuma in fɔ ma en terme de coopération diplomatique fasisanba a ko o tɛmɛlen kɔfɛ min ye Yawa Jigoji ye Yawa Jigoji Chenga ale dugu jumɛn mɔya ale nin toit in dɔw filɛ nin ye dugu jumɛn ma ye dugu jumɛn ma don n kɔnɔ n b'a f'i ye o togolɛ de don wayi ale ye togolɛ de ye mun ɲɛ b'a la ni m'i fa ɲɛ yɛrɛ ma i tɛ se k'olu ka a fɔ k'i balo bɛɛ gabakuru ma kɛ nin ye ko ye to tɛ nin ye Yaya Jigoji Chenga fasisanba o Yaya dɔrɔn o Yaya o y'a nɔgɔlen o murani mɛna kana na n fa bisa n'i ko Yaya a banna fasisanba a ko ne Yaya Jigoji Chenga yɛrɛ ta ka lajɛ min ko ne Togo jamana ye ale fana de ye wasadenw ka ɲɛmaaba ye a ko ne wulikajɔ in ta ka lajɛ tiɲɛ yɛrɛ ni Ala ka kan nisɔndiyaden da ye ale k'a yɛrɛ sɔrɔ anw ka jamana kɔnɔna la min bɛ kɛ so ye min ye anw yɛrɛ ka wasadenw nɔrɔbila kulu ye elɛni ani u tigɛ bɛ se ka di ɲɔgɔn ma cogo min u ka ɲɔgɔn sɔrɔ sɛbɛnfura kelen kan min bɛ kɛ so ye fɛn min ye Mali jɔsira ye a baaraw bolo ka nun don ɲɔgɔn fɛ a ko o tɛmɛlen kɔfɛ ni anw ka CNT in ta ka lajɛ labɛnw ani labɛn majɛw kan ka ta ka ɲɛsiw ma n'i y'a wulikajɔw ta ka lajɛ a kunkanko kibaruw la a sigiko filanan o baara bolodara Lomé de Togo jamana la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a fa b'a la e ye kuma in fɔ ma o b'a jira de ale kɔni tɛ dunanden nin CNT ko in fasisanba a ko o tɛmɛlen kɔfɛ dunan sabanan kun ye jɔn ni jɔn de a ko min ye Ghana jamana ye olu ye délégation belebele de wuli nin ko in fɛnɛ kama Ganakaw kɔni nka a bɛɛ ye wasadenw de ye a bɛɛ ye wasabulon baarakɛlaw de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu fana ka nin kuluba ye la délégation en question a bɛɛ lajɛlen kun labɛnnen don maa min bolo sabula bonya n'a karama bɛɛ kun t'a mɛn k'a da ale de bolo min ye OC qui ye Mensa ye baara in kun kalifan bɛ ale de la a ko an bɛ waati min ko sisan fɛn min ko ne labɛnw ye olu na labɛn caman de fara ɲɔgɔn kan min bɛ kɛ so ye bɛn ani gɛlɛya min bɛ anw ka jamana kɔnɔna la ka taa bila lakanabaliya yɛrɛ kan elɛni olu n'u don baara in na min bɛ kɛ sababu ye fɛn min kɔni an ka laɲiniw ye a bɛɛ ka lase saba a ko nin baara min filɛ nin ye an ka na ɲɔgɔn nɛgɛ n'i y'a ta ka lajɛ sariya yɛrɛ bɛn n'a kan cogo min tile 90 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko u bɛ n'o de boloda nin baara in kan nin session kofɔlen in kan fasisanba a ko a n'a kɛ sababu ye fɛn min kɔni ye gɛlɛyaw ye gɛlɛya kulomanba mun bɛ anw ka jamana kɔnɔna la i b'a fɔ kɛnɛya sɔrɔ ani lakana a n'a ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko fo ka taa bila mara yɛrɛ ɲuman kan la bonne gouvernance k'u n'u sen don nin baara in kelen-kelenna bɛɛ la min bɛ kɛ so ye fɛn min kɔni an ka jamanaw ye majɛ min wali k'i ɲininka an da mɛ gɛlɛya min dangan na gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli cogo min fasisanba a ma dan o dɔrɔn ma a ko ninnu kɔni bɛ taa baara in fori kuma o kuma kunun tile kɔnɔna de ko don n'i y'a baara ninnu ta ka lajɛ fɛn min kɔni ye dossier 14 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko ye o da mɛ sɛbɛnfura kan mun bɛ na examiner en terme d'examen olu bɛna larawuli de n'a bɛ ɲɛ wa baara na boloda n'a ye ni majɛmɛ min na o na bila ka bin fasisanba a ko o tɛmɛlen kɔfɛ fɛn min kɔni ye proposition de loi ye sariya dɔ kɔni bɛ u kan bɛ ka min fana da ɲɛmalakaw fana ɲɛkɔrɔ n'i ɲininka donna nataw la n'o sariya fana batoli bɛ ɲɛ jamana in ye tari n'a tɛ ɲɛ o fana na larawuli k'o sɛbɛkɔrɔ si dɔn fasisanba a ko in kɔni bɛ fori tuma min ye CNT yɛrɛ ɲɛmaaba ye n'o ye colonel Maliki Wage e kuma in fɔ ma min kɔni ye Maliki ye a ko an bɛ waati min ko sisan jagoyanifin kɔni ye olu cɛsirili ye janko fɛn min ye anw ka jamana ye gɛlɛya min bɛɛ elɛni u k'u duru a kɔrɔ k'a lajɛ ji ɲɛmajɔlen na sabula n'i y'a ye olu kɔni nari u ɲaami fanga in kɔni na n'o kɛra so ye fɛn min kɔni jamanakuntigi kɔrɔ Laji Burama ale ka fanga ka bin o tigɛlo tile 18 san 2020 an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ mara gɛlɛya wali k'i ɲininka mara juguya o de nara n'a ye o tuma ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ min kɔ jagoyanin
fi malidenw an ka fara ɲɔgɔn kan an k'u dɛmɛ Abana. sabula ka fɔ k'olu kɔni bɛ wa a ɲɛnabɔ b'a dan olu ye wa galodo dɛ anw fana bɛ mun ni mun fɔ o de bɛ fara olu fana ta in kan min bɛ kɛ sogo ye labɛn mun bɛ sabati sariya ko batoliko yɛrɛ sira kan donna nataw la o sariya senw ka se ka bato jamana in kɔnɔna la ka sɔrɔ mankan ma bɔ a la bɛɛ ka don sima ka bɔ sima o bɛ kɛ sogo ye an mako bɛ ɲɛdan kura min na wali wulikajɔ kura min na le nouvel envol Mali k'o sɔrɔ n'o ye anw ka jamana ye nin ye sɛbɛn an ye min zalo ka bɔ gabezo min na l'indépendant yɛrɛma ɔrɔn MSC ale ka sɛbɛnnen don u ka bi bɔli la indépendant yɛrɛma ɔrɔn foli a bɛ taa ni ka a baarakɛla k'u sɛgɛrɛ radio Noura Fm ye 94 tɔmi murumuru 5 kana sigi a la seli o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 Momo hali bi an b'a fɔ mun ye maganfili ɲɛna maganfili ko Jalakɔrɔ ye sira in ni dɔ tigɛ fara kan foyi ma bɔ a la dɛ a bɛ nale o maganfili jagoya nali ye i bɔra k'a fɔ ko kalo 8 naani mangerew la a tɔ ye naani mun ye i jija naani kɔnɔ baara in ka daminɛ dɛ sira in an kana ɲɔgɔn n'a tora nin cogo la ele ni pulomoni b'an bɛɛ sɛden fa kelen kelen aramu 7h 6h 6h du matin kana 7h la n'i ma fari minɛ tɛ se ka boli non mais ça je te l'ai dit depuis la fois dernière la route là elle constitue une hécatombe voire un mouroir diɲɛ don o don a bɛ dɔ fa a bɛ tiɲɛni kɛ a bɛ fali kɛ Momo Fatiri n bolo kari ka don ni n bolo kari ka don mun ye kojugu kɛlɛba n bɛ wuli k'an jɔ n'a ye liye ten caw kojugu kɛlɛba mun ye bamananden ye a kumalen o don bamananden ko a ko siga foyi t'a la mun ye funufunu ye funufunu a wulila dɛ opération funufunu Allah n'a dun ma ɲɛ ko funufunu ko a wulila funufunu a bɛ wuli ni kalabaw de wa funufunu a bɛ yiribaw bɔ k'o bin funufunu a bɛ taa ni yiri kumaba o caman ye funufunu a wulila maa jɔn de fɛ an ko mun ma ko mun ye 3e arrondissement maa mun bɛ ale commissariat la bi n'o ye Sajo Kɔnɔ Tombota le compole ne bɛɛ lajɛlen ko a ma ko mun ye Numbozo Kɔnɔ a n'a ka cɛdenw k'u wulila dɛ funufunu ko a wulila funufunu ye ale ye mun ye mun ye kɛlɛkɛlaw don kɛlɛkɛla mun n'u bɛ na mun ye dɔrɔgu jugu mun na a bɛ kɛlɛ an ka jamana in kɔnɔna la yan dɔrɔgu kɛlɛcogo bɛɛ lajɛlen a funufunu ko a wuli u kama mun ye Kɔnɔ Dembozo ni ale ye Tomota ye Tomota ko a kɔni ye wulikajɔ daminɛ fɔlɔ a ka commune bɛ n'o ye commune D kɔni o kɔnɔna ye sigida filanan Bamako a ka jan mun ye funufunu a wulila ye dɛ sigida filanan o sababu kɛ ale ye ta kuma ka ca fo k'a fɔ ko a ka ca o kɔnɔna la n'a ma ɲɛ ko funufunu kɔni a kanubaw bɛ yen dɛ a kanuba jugu bɛ yen a juguman badenw a feereba jugu bɛ yen a kanuba jugu bɛ yen an b'a bɛɛ kalama funufunu kɔni ko a wulila yɔrɔ fɔlɔ min na ko o de commune de o kɔni o kɔnɔna ye maa mun de bɛ yen sa ko ni e de ye minfɛn jugu a feereba de ye a y'i ka fɛɛrɛ dabali kɛ ka baara wɛrɛ ɲini walima sa mun ye minfɛn jugu ninnu i bɛ se ka a feereli k'o dabila cogo min na ko n'o tɛ ko funufunu ko a tɛ taa k'i to dɛ Patirike b'a ko maa mun bɛ yen sa n'ale ye Numbozo Kɔnɔ ye ale tɛ mun ye Tomota ye wa mun 3e arrondissement o commissaire o don Patirike b'a ko a ye wulikajɔ ni ka a bila sen kan a taara se mun ye a ka jamana ɲɛmaw n'o bɛ Badaw fo ka taa fara mun ye ministre mun bɛ n'ale ye ministre de la sécurité de la protection civile Modibo Kone ka dugawu ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ u ka ale dɛmɛ a kɔni bɛ fɛ ka funufunu ni ka a wuli commune de o kɔnɔna la mun ye olu kɔni y'u ka yamaruya di ko sira ko o jɛlen bɛ a kɔrɔ a ka funufunu ni ka a wuli o bɔlen kɔfɛ mun ye commissaire ye Kɔnɔ Dembozo a ye wulikajɔ kɛ tuguni n'a ma ɲɛ k'i bɛ funufunu kɔni wuli nin yɔrɔ in na i ka fɛɛrɛ dabali kɛ maa minnu yɛrɛ kɛra Bamakɔ tigɛbaw ye n'o bɛ ɲarew les notabilités fo ka taa fara mun ye Daravew kan a taara se olu bɛɛ lajɛlen kɔni u ma a ye dugawu ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ mun ye denmisɛnninjɛkulu ka fara musojɛkulu kan ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka fara ɲɔgɔn kan mun ye dɔrɔgu jugu ko a bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ commune de o kɔnɔna la ani mun ye kiiritigɛlakaw fɛ yen ani nin bɛɛ lajɛlen u bɛɛ di ɲɔgɔn ma bolo dilen ɲɔgɔn ma baara ko a dabɔra cɛ o coopération belebele dɛ baara dabɔra a tɛ nɔgɔya mun ye kojugu kɛlɛba bamananden a kumara ko kabini mun ye Tomota ye mun ye Bozo Kɔnɔ ye commissaire o t'ale wa a ye baara kɔni ni ka a boloda baara yɛrɛ kɔni bolodala u taara cun mun ye du fɔlɔfɔlɔ mun kan mun ye o du fɔlɔfɔlɔ ye u nana ye k'a fɔ ko drogue min bɛ n'an ka ma ko l'héroïne injectable ale tɛ pikiri i b'o ni suwar'o la c'est par délai délai dɔw kalo 6 o bɛ Mali la dɔw san 1 dɔw yɛrɛ san 5 i ye ko 20 ni ta i sulen don
o malla e ita nya den munde be minti malila amomo andiga komi ye bozo kono ye bozo kono a wulila k'i jɔ kɛrɛnkɛrɛn nin du fila ninnu a cuno kan waati mun na mun minɛtaw minɛla maa minnu bɛ se ka boli olu fana y'u dɔ fara u sen nɔ kan o bɔlen kɔfɛ k'u nana ye k'a fɔ o du kɔnɔna la ko mun ye héroïne injectable dɔrɔn ko mun na ale bɛ kɛ pikiri biyɛn ka don adamaden na wa u taara o sumalenba de sɔrɔ mun ye congélateur kɔnɔ a sumalenba tɛntɛntɛn ala ka ɲɛ ka d'a ma o bɔlen kɔfɛ mun ye cocaïne ye en poudre blanche cocaïne ya awɔ o b'a fɔ o de ma ko kɔko kɔko o b'a la o de ye kɔko ye ani cannabis o ye wari o ye ndugusulani cannabis o de ye joint ndugusulani o ye ndugusulan awɔ ni wari ye ko mun ala fasirikɛ b'a ko mun ye bamananden a y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko commissaire kɔni a y'a ka kɛlɛkɛtɔ wuli olu maa minnu ne bolo dara u kan o don olu kɔni u ma si mun ye polisiw bolo koyi ko sabu kɛ mun ye kiiritigɛlaw ye u ye papier d'u kan n'u k'u bila ka taa woni na un coup instantanément a soboma a nɔgɔnin bɛɛ fɛ i minɛ i tɛ si ye a banna n'i minɛna la k'i tɛ si ye i jɔ n ka nin sara k'an bila an ayo parce que tout o banna n t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ f'i ka sa ayi o ye i mɛriw bolo de ye fasirikɛ b'a ko a ka ja ko mun ye ja belebele bɛɛ bɛ koyi jɛgɛ belebele dɔ kɔni bɛ yen hali waati mun na sa mun ye commissaire ye a n'a ka maaw taara dugawu ɲini na Bagadaji misiri o kɔnɔna la a ka ja ko nana ye k'a fɔ maa dɔ kun bɛ yen ale ko nin ɲɛna kosɛbɛ kosɛbɛ koyi ko nin ka ɲi wa ale yɛrɛ dugawu donkɛ a ka ja ale yɛrɛ de ye dɔrɔn ko réseau ye double face awɔ a ye dugawu min kɛ dugawu la yɛrɛ kɔ a fɔ dugawu minɛra a ma sa a ye min bɔ a da la a minɛna a ma o minɛna a ma o t'o bannen a minɛna a ma ala ka Allahu akbar fasirikɛ b'a ko mun ye commissaire ye u kɔni u ka wulikajɔ n'u ka a boloda tɛgɛ taara da mun ye fɛn mun bɛ n'an ka ma ko cannabis o kilogramme 200 o bɛɛ sɔrɔla yen ndugusulani na wa awɔ 3 kilogrammes de cocaïne o sɔrɔla kɔko 517 cachet n tɛ nin dɔn koyi a fɔ dɔrɔn cachet d'ecstasy mun tasi ko d'ecstasy taa n'o ye ɲɛfɛ n tɛ foyi dɔn a n'u y'a sɔrɔ mun ye mobili dɔ fana bɛ yen o mobili ye livraison kɛ mobili ye o bɛ taa dɔrɔguw bila fo a se yɔrɔ o la tiɲɛ yɛrɛ la olu ye dɔgɔ feerela faamaw ye livraison mobili bɛɛ b'a la Bamakɔ yan Allahu akbar a kɛra buru mobilini ye an diga fasirikɛ b'a ko ko mun ye commissaire ye mun ye Nbozo kɔnɔ ye a dimanche don avril kalo tile 4 a ko nin ma diya koyi ko sabu kɛ n'a ma ɲɛ mun ye polisilaka dɔ bɛ yen ale bɛ opération funufunu na kibaruya kɔni dira ale ma joona kibaruya dila ale ma waati mun na k'a yira k'a fɔ a ye fɛɛrɛ dabali kɛ nin yɔrɔ kofɔlen a ka taa tun yen kan ale fana ma ko bila dagiridala la koyi ale y'a ka ɲɛmaaw wele mun ye Tomota mun ye Nbozo ale wulikajɔ ko o bila sen kan a funufunu ko a wulila funufunu a taara jigin du mun kɔnɔ ja o du maa mun bɛ yen a tɛ ban misiri kɔnɔ awɔ n y'a faamu ale de ye réseau ba yɛrɛ le pseudo musulman awɔ il n'est pas musulman mais c'est un pseudo musulman a tɛ ban misiri kɔnɔ yɛrɛ awɔ taara sɔrɔ Allahu akbar Bagadaji misiri kɔnɔ a tɛ ban yen taara sɔrɔ ko jaja ale bɛ ko ɲɛma a feerebaa de don wa taara min b'a de fournisseur ale de b'i dura kɔrɔ ka taa da feerebaa misɛnninw ma awɔ n y'a to n koliji ma a tɛ nin ɲɔgɔn na jɔ jugu fili ji la misiri kɔnɔ wali bon tu vois misiri kɔnɔ mais mun ye kabako ko jamana in kɔnɔ ce n'est qu'un seul gars parmi tant d'autres a kelen don wa mais n ka kelen de bɛ tɔ maa bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ kelen tɛ a kelen tɛ il n'est pas mais ni ti ɲɛ ko bɔ sa misiri kɔnɔ mun misiri misiri ye foroba de c'est un lieu public c'est un lieu spirituel bon tu vois yɔrɔ nin kɔni masa ale ka dugawu a ye dugawu min kɛ a wulila yɛrɛ kɔ a ye dugawu min kɛ mun a ma wuli a kɔ wa a y'o min mun a ɲɛda la o minɛna ale yɛrɛ ma f'a ka sa a t'a ɲɔngɛ a t'a ɲɔngɛ fasirikɛ b'a y'a yira k'a fɔ o kɛlen waati min na sa mun ye cɛkɔrɔba in kɔni ye u tun b'a tɔgɔ to dibila fɔlɔ u t'a tɔgɔ kɔni fɔ a ka ko siga foyi t'a la ko mun ye Bagadaji misiri o fidèle belebele dɔ kɔni ko o don mun ye fasirikɛ b'a ye a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na n'a fɔ bi mun ye bolo yɛrɛ kɔni dara a kan koyi wa ko k'a tɛna taa jɔ kiiritigɛlakaw kɔni ɲɛkɔrɔ wa o ye wajibi mun ye ko kɔnɔ Nbozo kɔnɔ ko a ni ce k'a ka safa la tile woni kɔnɔ mais o tɛ wa a banna e ma fɔ ko misiri de ka d'a ye wa awɔ a ka safa la tile woni kɔnɔ a banna woni na yan'a wele don cɛ kiiritigilamaw bolo an ka taa
Badara bete Oniga. an bɛ taa yɔrɔ min o de ye politique gun ye. Mumu ɲɛna an ka taa mun ye Baba Adama Ture an bɛ foli la sa ma kosɛbɛ O bɛ ɲɛ. a bɛ k'an lajɛ nin waati in na sa mun ye Seydou Jara fɛnɛ an bɛ foli la sa ma nin waati in na Arabie Saoudite Kosɛbɛ. n'o bɔra sa an yɛrɛ tɛnɛmuso a nalen don tan Ajaratu Tarawele foli o bɛ la sa ma mun ye Alassane Fofana a ko Petronɛ k'a tɔgɔ de ko Mariam Mariam de do dɛ. ko Petronɛ k'a tɔgɔ Sophie Petronɛ. Sophie Petronɛ A tubilen kɔ a kɛra Mariam de a y'a ye. tɔgɔ da ko Mariam an bɛ mun ye Alassane Fofana an b'a fɔ kosɛbɛ Seydou Dansogo an b'a fɛnɛ fɔ nin waati in na Oniga Foli ka di nin bɛɛ ma. kosɛbɛ Bakari bɛtɛ min ye l'indépendant an b'o ta. an ka taa An ka taa. A laban ye boli ye dɛ. ok Le 6e congrès ordinaire du Rassemblement pour la démocratie et le progrès, notamment RDP, délocalisé à Bougouni samedi 3 avril dernier. Face au défi de l'heure, le pays a besoin d'un homme solide, ayant le sens de l'État, cultivant le respect des institutions républicaines. D'ici Bissi Sangare. Fadi Samba Ode Fale Koulibaly. Fale Koulibaly. Je Fale Fane Bougoninga Dede. Anyo dongo kargono. Akoke e ka dugu e Bougouni ma. Ngo Bougouni bebe ni don. Nge edo. K'ale ka kɔrɔ ne ko ɲɔnɛ ko maa fana tɛ Buguni min t'ale dɔn ja fana ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ kosɛbɛ a kɛra somaya ni balimaya ye Fadisɛnba n'o ye Fale Koulibaly a ko sibiridon dɛmɛlen sibiri an kana ɲɔgɔn nɛgɛ min kɔni ba ni mɔnɔ cɛ n'a bɛ Buguni jamana de ko fɔ Fadisɛnba a ko jama bɔra kun ani kun min bɛ kɛ so ye fanganintɔ min kɔni bɛɛ n'a bɛ fɔ o de ma ko Rassemblement pour la démocratie et le progrès o ye kulu de ye kulu min kɔni fanganintɔ de don min sigi bɛ bɛɛ fanga o lafasali ani ɲɛta o bɛ se ka kɛ ko jidile cogo min na anw ka jamana kɔnɔna la Fadisɛnba a ko n'i ye nin wulikajɔ in ta ka lajɛ ninnu ka wulikajɔ a kun ɲɛsin bɛ mun de ma min kɔni ye politiko yɛrɛ bidaku ye l'arène politique min kɔni y'u ka congrès ordinaire ye a tako 6nan a kun ɲɛsin bɛ o de ma Fadisɛnba a ko n'i ye wulikajɔ in ta ka lajɛ nin kɛra wulikajɔ nafamanba de ye sabula jama bɔra jamana in fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen Fadisɛnba a ko n'i ye ko in da ka lajɛ min kɔni dugutigiw ye olu tun bɛ kɛnɛ in kan olu ka kɔrɔfɔw kɔfɛ min kɔni ladalamaw ye n'o ye rekotaradi maaw ye jalilakaw olu fana tun bɛ yen o tɛmɛlen kɔfɛ min ye Jamil Bitare ale ka tɔn belebele min kɔni bɛ nin waati laban in na a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko pôle politique du consensus n'o ye gun ye politiko kan min sin bɛ bɛn kan o ɲɛmaaba Jamil Bitare cɛbilen a n'a dɔnkow bɛ ɲɔgɔn na sabula a tun bɛ kɛnɛ in kan o tɛmɛlen kɔfɛ les partis amis fangantɔn teriya sirabu ni mun ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni URD ka cɛden o tun bɛ kɛnɛ in kan RPM ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen o fana tun bɛ kɛnɛ in kan Fadisɛnba a ko n'i ye ninnu ka wulikajɔw ta ka lajɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ congrès in kɔni a n'a k'u ma sababu ɲuman ye min bɛ kɛ so ye fɛn min kɔni ye majɛnw ye ani donna nataw la wulikajɔ min ko b'u kɔnɔ jamana yɛrɛ marako la lani a bɛɛ ka da kɛnɛ kan da la sabula congressisiw bɔra jamana in fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ i y'o f'i ye Fadisɛnba a ko o de la bɛn kɔni kɛmɛ min kan ani sɔn kɛmɛ min ma min kɔni ye fangantɔn yɛrɛ ɲɛmaaba ye n'o ye Bissi Sangare ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ san 5 ɲɔgɔn na bɔɲɔnko o dira a ma tuguni il a été encore une fois de plus mandaté pour 5 ans. Reconduit. Justement, il a été reconduit. Mais il faut se savoir, a ko o tɛmɛlen kɔfɛ waati min kɔni na babu kɔni bɛ kalifa Bissi Sangare yɛrɛ la a ko an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an bɛ don min ko bi min kɔni ye anw ka jamana ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ gɛlɛya bɛ o de ye gɛlɛya belebele ye lakana o gɛlɛya bɛ o tɛmɛlen kɔfɛ min kɔni ye mara ye la bonne gouvernance comme je t'ai bel et bien dit o fana gɛlɛya belebelebaw bɛ o tɛmɛlen kɔfɛ sɔrɔ n'o ye économie ye o gɛlɛya fana bɛ yen o tɛmɛlen kɔfɛ min kɔni ye lakɔli ko ye an kana ɲɔgɔn o gɛlɛya bɛ ayi o banna yɛrɛ ne ma deli ka ji wɔlɔkɔlen ni baro fɛ yan ko madame ko école ma classe kɔnɔ ko que veut dire l'eau tiède en français disons en bambara l'eau tiède ji wɔlɔkɔlen banna madame yɛrɛ t'a dɔn cɛ o kana jigin école na écoutez ba n bɛ sɔn ka don o la koyi ko cɛnin ko dɔrɔn ko ji wɔlɔkɔlen n y'a to n ko liji ma Momo ne anw ka jamana in kɔnɔ bi ni ko bɛ da maga kalanko la an ka ɲan bila o ni n'a dɔw ye tubabukan fɔ la min sunna di an ka ɲan bila dɛ aramu bon i b'a dɔn problème ni la bɛɛ ko anw yɛrɛ kɔni bolo ko mun ye école privée ninnu dayɛlɛli k'o bɛna kɛ anw bolo lafiya ye o de y'a tɔ bɛɛ juguya aramu
ti i mako la hali ne dɔɔni sɔrɔ bi n bɛ taa dayɛlɛ wa o ka bɔ yen diplôme min kun na ni n kalannen don i tɛ kelen kelen tɛ dɛ ayi Mali kɔni na o ɲɔ yɛlɛden de bɛ o Mali ɲɔ ɲɛlen de bɛ jamana in kɔnɔ n'i ka diplôme ta kɔnɔ o jira ne la wa i ye fu de kɛ o f'an k'an sigi fɔlɔ de an ka kuma de diplôme kɔni ɲɔnɔ jɔnjɔnin b'i bolo wa o ye marifatigɛ ye e sugu n'a ye ɲɛfɛ ye awɔ an b'o sɔrɔ cogo caman den dɔn kosɛbɛ min ye fasisɛnba ye awɔ a ko o tɛmɛlen kɔfɛ bisi ko nin gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen awɔ a ka kan ale n'a ka tɔndenw u ka fara ɲɔgɔn kan u ka nin labɛn ninnu jateminɛ ji ɲɛmajɔ le na sabula an kana ɲɔgɔn nɛgɛ anw ka jamana in kɔni bi lama a birisi barasara o de ye birisi barasa dan ye kosɛbɛ o ka bɔ yen min kɔni ye accord de paix an kana ɲɔgɔn nɛgɛ kungilenna min kɔni b'olu la o de ye accord de paix min filɛ n'o ye bɛnkan sɛbɛn ye segin ka k'a kan min y'a kalanni ye relecture o k'a lajɛ ɲi ɲɛmajɔ le na o tɛmɛlen kɔfɛ Bakari Traoré BT ɲɛfɔli ka kɛ pédagogiquement maaw bɛ min faamu a banna n'a sɔrɔ n'a bɛ se ka yɔrɔ bayɛlɛma bɛ se ka sɔrɔ a yɔrɔ dɔw la a ka bayɛlɛma n'o ye révision ye a banna ɲɔnɛ nin danga in kɔni na tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni jɛn tɛ ni nin bɛnkan sɛbɛn ye n'o ye accord de paix a banna sabula olu kɔni ka faamuya n'u ka yeta la a ye min fara gɛlɛya kan an kana ɲɔgɔn kɛ Bakari Traoré BT a m'o bɔ a la fasisɛnba a ko o tɛbɛlen kɔfɛ donna nataw la min kɔni ye kalafiliw ye maire taw ni wasaden taw fo ka taa se jamanakuntigi ta ma kosɛbɛ u sen bɛ sɔn ka ye nin bɛɛ la nka min kɔni ye jamanakuntigi ta ye a n'u ma y'o la o kɔni bɛ dangan wɛrɛ lajɛ min bɛ kɛ sababu n'olu maaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na u k'u jukɔrɔma don don a ko o tɛmɛlen kɔfɛ a bɛ min fɔ a ka tɔndenw ye n'o ye RDP tɔndenw ye Buguni an kana ɲɔgɔn nɛgɛ fɛn min ye PPC n'o ye Jamil Bitar ka nin fanga bolo barikamanba in ye Hélène ni u ni Jamil Bitar bolo de bɛ ɲɔgɔn bolo o kuma san nataw la donna nataw la ni labɛn kɔni bɛ boloda olu kɔni bolo u ni fangayintɔ min kɔni bɛna baaraw boloda ɲɔgɔn fɛ collégialement o de ye PPC pôle politique du consensus Jamil Bitar ka maaw u n'olu de bɛna fara ɲɔgɔn kan babu in kɔni bɛ taa fori kuma o kuma min kɔni ye Jamil Bitar ye a fana ye dantigɛli kɛ a ko ale ka wulikajɔ boloda ka taa se fo nin n'a ɲɔgɔnna yɔrɔ sugu la an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an bɛ don min ko bi Mali ko de kun kan ko kibaruw de don jamana in de ka d'ale n'o ye faso Maliba ye o kuma ko bɛ ɲɛ cogo o cogo jagoya ale n'i sen don o la a ko min kɔni ye PPC maaw ye kɛnɛdalaw ka ɲɛmaaba n'o ye Bisi Sangare a dan bɛ bisi la a dan bɛ bisi la sabula o bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kabi san caman a b'o bɔ wa o ka bɔ yen min kɔni M5RP ye n'o kɔni kɛra sababu ye ka jamanakuntigi kɔrɔ ka fanga n'o ye Laji Burama ye k'a ka fanga sɛbɛkɔrɔ dafiri an kana ɲɔgɔn nɛ u sen kun b'a la u bolo kun b'a la wa ale ni maa mun y'a wulikajɔw boloda ɲɔgɔn fɛ o de ye nin fanga in dɔn kofɔlen kelen n'o ye RDP ye o kuma a bɛ min fɔ sabula maa lasɔminen o ɲɔgɔn na suba tɛ min kɔni ye kalafili nataw ye ni malidenw t'a fɛ an bɛna ja min kɔnɔ an ka bi o ɲɔgɔn na jan kelen kɔnɔ u b'u duru an kɔrɔ ni 200 ni 400 mun ye an k'an kɔ don la an k'an kɔ don la dɛ wa o ka bɔ yen min kɔni ye Mali jamana ye n'i y'a mɛn ko Maliba a tɛ se ka segin Malibaya minɛn kɔnɔ cogoya si la abada lezina n'an m'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn minɛ e kuma in fɔ ma sabula maa si tɛna na anw ka jamana bɔ bolo la n'an yɛrɛw tɛ o dun tɛ taa min kɔ o ye yɛrɛ kanu ye bɛɛ tɛ e ka ne kanu ne k'e kanu nka su ni tile an bɛ ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn buruja an bɛ ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn lajaba an kana ɲɔgɔn nɛ nterikɛ a tɛ foyi ɲɛ ni lagosi ni lajaba tɛ nin ye sɛbɛn an ye min salo ka bɔ gabeso min na l'indépendant yɛrɛma hɔrɔn Fale Kulibali ale ka sɛbɛnnen don u ka bi bɔli la Fale foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ o sanga kelen kɔnɔ la mo Jango Sisoko ye an b'ale fo parikaw fɛ yen o don dɛ Salifu Sumano an b'a fo kosɛbɛ Amadu Jalo lada bada foli o bɛ lase a ma mun ye Koro Tarawele an bɛ foli lase a fɛnɛ ma o don Momo y'a fɔ cogo min na a tɛ fɔ ka tɛmɛ o kan koyi ayi jamana in kɔnɔ waati sera an ka ɲɔgɔn senw bila e ɲɛ bɛ min na an ka ɲɔgɔn bolo minɛ o don dɛ mɔgɔ fasiri kojugu hali bi min bɛ taa n'o ye kojugu kɛlɛba n b'a ale ta kojugu kɛlɛba ko di kojugu kɛlɛba mun ye BS Jara a kumalen o don BS ko di a y'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ bi n'olu ye mun ye moto takisini n'o olu ko don a ka ja k'u ye tiɲɛni fɔlɔ u y'a kɛ dɛ c'est pas possible moto taxitigi a ka client ta k'o sigi a kɔfɛ que s'est-il passé BT mun de kɛra n bɛna ka client ta k'o sigi a kɔfɛ ja client est mort client salen don est mort c'est-à-dire a sara ka to a kɔfɛ ale fana y'a ka kara bɔ a yɛrɛ kunna ka to o kalifa mun ye taxitigi dɔ fana ma mobile taxitigi dɔ wa moto taxitigi awɔ comment dirais-je passager sara ka to o de kɔ la n'o ye client kɛ ye kosɛbɛ moto taxitigi su in da sa ko walaka ka bɔ a la ka taa di jɔn ma n bɛna i ka ma kɔnɔ
besi jara akumara besi jara ayira ka fo aka ja ko nin koni na ajara anase fla komi yetenendo no bena afrika lo kile duru ama aka ja ko nin ke walen koni ko akera o kunte kunu yere wa aka ja ko ni tara munye sukuba o famla la ko munye moto taxi tigi do ko nbe jo ubu kunda munye sukunu kura oka abana ora kelena yebe na ka fo ko kiliando koni ale ni sonjale mba ale moto taxi tigi nin ko olajo moto taxi tigi na abena fola aka ja ko abeta abla atawro la o konna la munye ale koni sigle moto taxi tigi de akofe u sira janta madam ne wati muna aka ja ko yanu kase munye eta major mon flane sukunu kura here kerefla la mu doye moto taxi tigi ni ka ale signale ka ira ka fo ko ko mamu sigle me ko fene ta ni ma fereke ko abe songa bine moto taxi tigi ale fene moto ko o joron kelempew ka alaje ale ya ka fo le type il avait chez des lames awo ani kumbina ale fene fereke aka taxi tigi do fene na to ye ko taxi tigi ko olajo ka ira ka fo ko ni me yoro muna sa ko ni tise ka ta ne tise ka ta ni ko yi ga ne be feren dabalike aka yoro ko fo yena na ta ablaye ale buga ira yinu awo ale a décharger taxi tigi ka awo mobile taxi tigi ka taxi tigi o fana ni sondale mba o ya o mina ka blamu ye taxi kono o konna la ale o fana ma nyini ka o ma nyini ka la ko no asro e more amasa bama ko dayru meni ngoy akera bara de o yibuwa kan eni nyona doni njugu o yibuwa kan yiri mu ye taxi tigi ale koni ne wuli ka jo ke yoro mu ko fole ko ale kata ni tigi blai ale yi sendo ki bolo do medina kura ale nyama dai oroka fa ka sato yi ninde falishu ya bolosa ga awo wati muna ne taxi mani anana yoro do koni ye ayaye ka aja ka foko mu ye mamba le kunko o morle nduko o mo ale ne moto taxi tigi ba négociation boloda kuma mina uta don il ne s'est même pas donné le temps sinon la peine nga la na soroni era kon modo sisa ni metu ko muna be komi taxi mani flane yoro luga marché ka dogon sisa nyo de bon moto taxi nana ko imbe tien foi ma la sama ni dayru men ngoinde e ma fo donc ça c'est ka bla kuna ka foko bonko il est dans le coma oui abseka taxi mani flane soko bla la quoi donc abeta naiti ga taxi mani sendo ki bolodo non c'est un taxi insouciant wati muna ale ko nana don ka foko asara munye feren dabaliye una no ke kasro ka troisième arrondissement mo ko nku wele utara soro munye fema akun mamu saleno una soro feno ko ni bala ambora kanda mo kamuna san betete mingala mu ambora kanda mo kamuna une injection awo drogu kelengele awo ayo de pikirin ngar Odibi sugon trabla mu Gabriel Touré morkula troisième arrondissement maw olu bi ka wuli ka jo kessa kala janu asura ko metugo muna ga taxi mani moto taxi tigi otununa o mamu fena moto taxi tigi deme et puis moto taxi nous et ba inconvénient ba redwa mais elles ne sont pas immatriculées mon frère kuma mafu na ka Kenya o ma immatriculé o kuma mafu na ne me forfait que il en sera très difficile ko identifier ala fora ka foku ko juni ka be couleur yele manga ken nere mugu do bu ka ta fere ndo kula nunu ngoni tay anarchie yere dande yere sako ke bara dande do ala fora do ye ku ka ta moto nunu njo ku te sharia kono uti flasara jamana ye wo keme ka mo singorla no bolokorla nyanza mu nyara foru non na tabe c'est des gens qui persistent mu nyara foru na kaka beke nere mugumai c'est ça l'uniformisation donc au bamboma o foru nyana o bani ndo ma afora ku ka to ka gilet fene do do re buka gilet moto kana murutimbo ma gilet wa ga ni be amana kala kana bo nu joro la ako abinyana bo nganu fene utake keme fla mne ate sogolo de momo ne ame bela jile foka bela jile walmando wati koni asira foka foko asira iko silba kalo ko sabuke munye technicien ale bigi bolo korota munye baba adama turu ame fulla samani wati na abana munye na baba adama